Balima alinya kuma alert aywa donso bora ka kibara teleman do bla ko tero ba den de bora Burkina ko Burkina u frappe ku bolaw chaman ba den de be ka jigi Mali kono Malien menda mentigila de anga donso re kuma kana me Mali autorité mo ga ni video kulungulu ka soro de aw na nga janga na me Terosu u chaman bora Burkina ko tefe parce que kusiri ka kayu fe aya mede a chaman jigina ka do anga ba Mali bala surtout kana anga fara kono na ina voilà parce que anye mi soro kono fani jere na Mauritanie on bala Burkina Faso bala Mali on bala we fara limbe ñugon kan we chama ba de nana voilà mais ka kuma kono we hakilla sabadita wala makasi hakilla nanima anye mi soro fama bi ni kuma kan duma fori kana kuma kan duma minire di hakli tu yere la kuma kan duma ni jedi kele kuma kan fore jumi wala ma o ka banyagara atake o jema bi nyini akama aflana jibisu o kuma kan fana bo da ko to voilà mina mi fo aw yi famo kuma kan duma ni jedi kele de ayala mede antisi awma wa ondu mana min tenten kan tege wa amba jeli de fay sosali tala fi o mo ko sika yelema voilà o yi kuma kan fulana yi o fe asabana yi jume ko balagina mo jeje ko e fanga du wala ma o kan ni dugu nani be attaquer ñoo fe ngire voilà a kuma kan nani na o mo be sofara fana kana aklutala wala o jama ko be kan ñoo sofara kana voilà sofara kan ku jama kulu gata ñoo soro aywa o informer de o tseka foka ma informer donso fle ka be fo anga janga kuma to lame ni kuma kan nani de be wa o dubi ka tsekana mali yondu sigilin bi ka leke voilà wala ma abake fo o ka tieni ke fo la da mi soro ka wiliwa voilà parce que ya don parce que jamana ko ayi boli ma fen bawjo an dozo dubi ta ñogon demini o boli ma fen bawdi no ya nga dugo atake voilà andi sigi ka lege wa voilà jawu yambe ambi ñogon deminde kuma kan defile aya la sinyo kono o ka on kele ni dini toy voilà bela jele kuma ga messan n'est-ce pas a ko tuguni en oro la voilà aya to nga to je quoi tabulu do kama koni na ayanga vokaru didi ñogoma aka fi famo fe aywa o dadalen be fara kono nayna ni mo mi ya anta privé la o kanga soro yoro amba fi anta fo vokal lata o bi soro yoro amba bela jeli ni fa ni gusili bi ke gusili ka ke singele voilà vokal da amba ni afaka di ñogoma voilà a bela jele kuma mede ko Asimi Goita ki ka soro su bla ka taga donso ko majugu baden bora Burkina ko debi kele ku ya informé de ko nu ye mogojugu ni attaque ke kanga fo ka balana malien be yan seri ne te segu tungara kuma kante donso da fo ko tero chama de bora Burkina kana ku be Mali kono de ne ma fo de donso da fo parce que ne te a nyu kuma kan fana kala obela jele yame voilà parce que Mali ko ina tien ta la blin quoi ne tien fo dro a manogo bo dien te se ka jonga lunga voilà donc a fo nyana ko ninde be ala sago aw sago a be flo nyakoro ambe do de kanga jamana yi sinon ko fle de bon ni attaque kera na saw u be so ka fo ko luta kalama yara donso be informe malien be ka kli to la de donso ko ku be fe ka ta banja kara attaquer Mali sura suka kan so fara ku be fe ka to attaquer donso da fo ne ma fo de segu tungara be ka kuma be kan jatege segu tungara ka kuma kan te ne de ayi mo mi ni fo abe malla de donso de du o ya fo ne akala be kala me ne kuma kan te voilà donc ka fo nyana nanga autorité mo go bu préparer ko préparer o de ko so ne ba fo Mali on nyana
wallahi n'an bɛ fɛ ka gagner kɛlɛ in na an ka bɔ ɲɔgɔn kɛlɛ kɔnɔ an ka ɲɛsin kɛlɛ yɛrɛ ma n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na wallahi c'est la vérité que je vous dis ngalon tɛ jamana jɔ ngalon ma deli ka jamana fana jɔ n'an bɛ fɛ ka gagner an ka kɛlɛ in na an bɛ baara ɲuman an bɛ baara de kɛ an ka bɔ ngalon kɔnɔ ngalon tɛ jamana jɔ o ne ka conseil ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ wallahi kɛlɛ in ma daminɛ an bolo ko kɛlɛ in banna n'o kɛlɛ in ma daminɛ awa Asimi tɛna gagner o kelen awa Asimi sera danna ne y'o fɔ bɛɛ ɲɛna Asimi fɛ bɛyɔrɔ n'a sera danna ne Segu Tunkara tɛ ala deli Mali ka bi wallahi parce que ne somɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ ne Segu Tunkara ni Mali binna a maɲi ne ma parce que ne Segu Tunkara ne somɔgɔw bɛ yen ne ka biyanw fana bɛ yen Mali binna o bɛ se ka ne arranger mo ne bɛ sɔrɔda kɛ Mali la ne bɛ se ala deli o ka biyan ni crise ye mun da ne kan ni terror kɛlɛ ya mun da ne kan billahi ni terror kɛlɛ kun tɛ san b'a sɔrɔ ne ye fɛn caman sɔrɔ Mali la ni kɛlɛ in a ye tɔɔrɔya mun da ne kan ala de b'a dɔn an bɛ ala deli ala ka kɛlɛ in ban mais Asimi tɛ se ka kɛlɛ in ban dɛ ne b'o fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna maa ni kara b'a kɔ n'i ka jama ɲɛmɔgɔ a bɛna fɔ sa e ka aw ka dugutigiya di mɔgɔ ma kara bɛ mɔgɔ min kɔ o dugu n'an ma kɔlɔsi o dugu bɛ ci o gɛrɛ min bɛ Asimi ko de bɛ ka yɛlɛ maliyɛnw na Asimi kale kuranɛ la de k'i kale k'a ta sɔrɔsi ɲɔgɔn janfa k'a tɛ Mali janfa a kalekan dɔw bɛ yen dɛ a kɛra k'i kale k'ale bɛ Mali constitution k'ale b'a bonya o video fana bɛ yen dɛ maliyɛnw karama ma ɲi dɛ ne Segu Tunkara bɛ ala de deli ala kana fɛn kɛ Mali la sinon Asimi tɛ se Asimi kale ko je jure devant Dieu et tout le monde k'ale bɛ élection kɛ ayiwa ale bɛ Mali sariya bonya ale tilara k'o kɛlɛ président nana ka kalekan sɔsɔ a bɛɛ malo la Mali y'a sɛbɛn kan président jumɛn nana k'a ye fɛn mun fɔ k'a ye o ye a kumakan janfa k'a ka fanga la bancogo ɲɛna tɛ yen a président tɛ yen e o kɛ n'e nana e bɛ mun kɛ e m'o kɛ e taara o contraire kɛ i ka fanga la ban a bɛ kɛ maloya ye bɛɛ ko sɛbɛn k'o da président k'a bɛɛ laban ko juguya sɔrɔ awa attaque bɛ ka préparer Mali contre n y'a fana ko renfort bɛ ka bɔ fan bɛɛ yarɔ o jatigɛ wale mɔgɔ bina ka mɔgɔ bolila ka bɔ Burukina ka na an an préparer n'a y'a mɛn ko attaque kɛra dɔgɔnɔ dugu la billahi tallahi autorité mɔgɔ aw ye informé la dɛ n y'a kɛ exprès de la n bɛ fɛ ka vidéo wɛrɛw kɛ mais n y'a kɛ exprès de la ka nin kala bɛɛ lajɛlen k'a mɛn donc o de kun don ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye ala kana Mali in bi yarabi yama ala kana Mali bi o de kun ne bolo k'a fɔ bɛɛ n'a kan bɛɛ